Assalamualaikum warahmatullahi sila nga hora kanaga no giribuga ga faida ya nga faida damine nala salama ami anga salin make no ya allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima kullu wal qatim lima sabaqa nasr al-haq bil haqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim alaqa anna fana baragayo kofa ama fana ba fo no lugalanga saboni mai o kofa ka foli bla adra lakaw an kunna lakaw mo ani ko fa ama directeur ba fo no zigre presi baragalaw yi nala sonamo no lu fana kala sababu ni jiem mo koy anga don fitini soro kasega bulla manay o amna do anga nafa ko na nafa jmendo mo ba andon muyi ko dugu bla ko ka sala dawli nala sonamo ala kan ni sababa be toujours mo de fo abono yi ngodoni doni di femme fon balma ke atay ka baraka nay ne baraka nay ni ya nafai nala sonam e ka dugo ke zikri presi na abaraka lawi ani girbu kere parce que jina tikala ni sorati wororo la ba sura hina bidoya parce que limana ma mugolla bo alaga limana dam anga katabla jilila bo amna baga faida do de di bi trabu de kunga trabu munum bi no bi saka dunyo ngono amna baga nafa do di uluka adama dun ayata ka baraka nay o ni bi baraka nay ka girbuka to ko fala o ti bashi parce que nya kuma boni fami eto donen ala de bodo boni ndumba doni ya ake ni ala dana ka ke ko girbuka de adimo aka chala fe ni ya ga kum kama bi nay parce que ale bebi soro ko de la parce que mo de fo mo na ngo karam ko ti warigla lon bi o ti karam ko sababu tigidi wajiya fanfa ni sigi ika sababu abije nangani bullaki jo ni ma décourager bika sababu ye kwa alama mo shidda ki bi to singena wala ma mo shidda ki wartiki yalama de bi kunu fa yakun de bi no yi alaka masa kono nona parce que don do bi kolula ka fara erula o noni ka keta do bena na la ko ka bi barka do ala abiki kono ko mo munum bi duguma ko luti fen ka sorote buna damadin be ka wuri ki ka sababu nyini ni ka sababu nyini ni ya soro ka shala fe bi yere nafa e bi moro nafa parce que ala ka doni mission di na dili mo ka ni ala sirata bo amuni auditeur yi amuni mo nyana wi o afana ka fe no minani baragay aka minani sebe ko aka shala fe dalen no famna ni yo ko bi mo ko de nya amna jumende di amna tondige gariani adama de dibi nala ni création na mo nafulo ko kunga o nafulo jumende do balma muso be baramna be fende ke no bara haklilay ne o bara soray wani dunya ke fana sikata la de ba nafulo mina de ala ba soro dimo parce que abina ke ni femunu o ala ka fengla londe ya fam di koni abike ni di ani nona kanadi bo di dum filani di de ka majigi fe ala bo ke furai abisega bana biolo fula furake abisega mogo biolo fula fana nya muni bana tikele ngaduna na tawla amna do didin re kono ana bo faida nala ni création amo parce que fin chama be no na ban se ngora anta do o sise bi daba do de ni ke jija ka di do ni kala be walanta ne walanta bi na trop de jumende sebe bi adama de sebe o adama re bi chichugodi ale bi chi kele bi fla so rama sabako duguma bo bi soro tundigi gara do ahono o ne sedna yunusai o fana bi chichugo me bi chi kele fila e ba labani kilingili bo de do ahono e ba sebe dajmena e ba sebe wardala no kebe ni fila ya famu e ba sebe kebe ni fila e ba adama ke ka tundigi gara do ahono kebe ni fila ni die bi soro kana ko ni nona kene ni akoni nona kene grâce ko dimum bila torogum bila na fuluko kunga ibo hamide daga ibi yele fendo sanfa ki ku nga tuko nyega ngono ni kula ni jala tukuni ibi kila kana tukunu o tondigi gara kele ibi na sema se bisheki ani duru ya famu ibo sebe ni diga zan she bisheki ani duru ya famu ibo ko ni nona kene fanai ibi sola kam masa sulmana kelen bla dukuma ka asika safe iba saraka ni ga soroy iba saraka ni ga here iba saraka ni war soroli ya famu ibi saraka de dala ka mi
n'ala sɔnna ma balimakɛ n balimamuso n'i ye nin kɛ i ka sɔrɔ ko la i t'o sugunɛ kɛ fiyewu banakɔtaa ti kɛ fiyewu n'ala ti nafa dɔ d'i ma i ka ɲinida la fiyewu fɛn don an ye fɛn min jarabi k'a lajɛ toujours n b'o de fɔ lamini bɛ bɔ ni ko kura ye ko kura in ti dɔwɛrɛ ye parce que dɔnni ko ka ca n'an ye ko min ɲɛɲini k'a kɛ an yɛrɛ ka tila k'a kɛ mɔgɔw ye n'an ye jaabi sɔrɔ a la an bɛ sɔrɔ ka bɔ k'a di parce que an y'a k'an yɛrɛ mɔgɔ min kama an ɲɔgɔnna mɔgɔtigi caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ yen n'ala yɛrɛ tɛ dɛmɛbaa foyi t'o la i y'a faamu bon o de kama an bɛ bɔ ka nin dakuruɲɛ ninnu di mɔgɔw k'a ta ka se ka baara kɛ n'a ye k'o yɛrɛ nafa i y'a faamu nin ko dɔw nin ti bila morika ko ma i y'a faamu yanni ka morikɛ bila ka nin sɛbɛn i yɛrɛ ka nin k'i yɛrɛ n balimakɛ parce que toujours fayida ninnu bɛ di i b'a sɔrɔ e ye ko dɔ to ala kama i y'a faamu e min ma sigi mɔriya kama bon ala bɛ se ka ko dɔ ɲɛ e bolo kunufaya kunu kɔnɔ hali ni morikɛ ko k'a b'a kɛ i b'a sɔrɔ sumaya dɔɔni bɛ don a la k'a fɔ k'a tɛ se fɛn dɔ fana tɛ dɛ parce que musa jaabiw fana ala m'a di bɛɛ ma dɔ bɛ yen a bɛ dɔɔni kɛ nka musa jaabi n'o t'a la i b'a ye a bɛ ɲangari sɔrɔ dɔ fana bɛ yen musa jaabi b'a la i b'a sɔrɔ dɔɔni ɲɛnama fana t'a bolo parce que toujours ko ye ɲɔgɔn dafa de ye adamadenw an ka ɲɔgɔn minɛ dɔnnibaw ka fara mɔgɔ ɲininaw kan n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn buruja dabila i b'a ye ala bɛ barika don an ka fɛn caman na bon filɛ ka nin laturu den mun di ko fɛn min ti kɔrɔbɔ da i ka marifa ye ni dalen don i ka nin haya la i b'a kɔrɔbɔ n b'o ɲini aw bɔnnen bɛɛ lajɛlen fɛ a ye nin kɔrɔbɔ n'a ye nin kɔrɔbɔ fana a bɛ ala jɔlen a ka kow ɲɛmɔ o kɔfɛ fana halisa an bɛna solomana de la solomana yɛrɛ dun n y'a kuma fɔ nka n bɛna ci cogo fana fɔ ka fara a kan i bɛ tomi kelen de kɛ ka fila kɛ k'a laban ni kelen i y'a faamu parce que olu ye turabuden minnu bɛ yen n'olu ti yɛlɛma quoi a bɛ jate kunufaya kunu fɛ i y'a faamu parce que turabuden 4 de bɛ yen olu kɔni n'olu kɛla baara o baara ko laban na siga ka fiyewu n'a kɛcogo kɔni ɲɛna k'i y'a dadu dɔn siga t'a la fiyewu i b'a sɔrɔ i y'a faamu parce que a dalen don kira minnu na ala ye ko bɛɛ kɛ olu ye quoi i y'a faamu solomana b'o la badara ali fana b'o la ka fara sigi musa kan ka fara taliki kan nin turabuden 4 n'i y'a kuma mɛn karamɔgɔ da k'a ye fayida dɔ de di sɔrɔ ko kunkan ou bien bana ko kunkan n turabuden 4 de kɛla kuma kuncɛ kuma ye kana siga a dɔnni na fiyewu a kɛ wa n'i y'a kɛ fana i b'a nafa sɔrɔ siga kɔni t'o la fiyewu o ye ala ka kɛ ye sababu kɔnɔna na i y'a faamu o kɔfɛ n'an bɔr'o la sisan an bɛna solomana di jumɛn de kan an bɛna solomana di baara min bɛ yen n'o ye sɛfan ye sɛfan jumɛn de don farafin sɛfan y'i diya o tubabu sɛfan y'i diya o n balimakɛ n balimamuso a ye nin lamɛn mɔgɔ min bɛ yen k'i ka sira fana jɔlen don sirajɔ jumɛn wo don i ka mɔgɔ ɲɛna i kɛla diɲɛ baara o baara kɛbaa ye i y'a faamu fɛnkɛ ta sɛfan den 3 ta n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye den 4 ta i bɛ solomana caya ka den joli i bɛ solomana caya ka den 6 parce que solomana yɛrɛ n'i y'a tomi jate a bɛ bɛn kuru 6 de ma i bɛ hami de d'a kan n'i ka sira débloquer i bɛ hami d'a kan n'i ka sɔrɔ ye n'i kɛra cɛ ye dugu jɛ o jɛ i hami d'a kan i ka kelen ci sira kan n'i kɛra muso ye dugu jɛ o jɛ i hami d'a kan i ka kelen ci sira kan i y'a faamu muso ta ye 4 ye cɛ ta ye 3 ye kun dɔ de b'o la cɛ o cɛ muso o muso n'i y'o k'i ka sira jɔ la i tɛ bɔ o la fiyewu k'o sɛmɛni bɛ yɛlɛma k'ala ti yɛlɛma dɔ d'i ma i ka ko kɔnɔna na i y'a faamu o kɔfɛ halisa an bɛna o solomani kelen de la an bɛna di jumɛn de kan mɔgɔ min bɛ yen ko i lanɔgɔlen don lanɔgɔ jumɛn de don e tun bɛ société ba dɔ la ou bien e tun bɛ sɔrɔ ko dɔ de la ala nana kɛ sɔrɔ yɛrɛ jɔ la i ye nasiw mun i ye wurudiw kɛ i ye baara kɛ moriw fɛ halisa si saba pan n balimakɛ danga t'i kɔ foyi t'i kɔ lamini daw bɛna nin turabuden kelen mun d'i ma sɛfan kan i jija i ka nin kɛ parce que adamaden i mana fa cogo o cogo i bɛ taa banakɔtaa de kɛ i y'a faamu yɔrɔ banakɔtaa ye fɛn a bɛ bɔ adamaden la nka ni mɔgɔ y'a bari la a laban fo n'i tɛ se a tigi la ne tɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ bon i bɛ sɛfan de ɲini i bɛ solomana caya ka den 32 den 32 kun dɔ de bɛ yen la parce que o ye dusukun de ye dusukun jumɛn de don adamaden dusukun n'an ko arabukan ma n ko kalibu ne dusukun hindu bɔ a bɛ bɛn 32 de ma i bɛ solomana ci sɛfan kan den 32 i bɛ sɔrɔ ka taa kabinɛ da la i bɛ hami de d'a kan i y'a faamu nɔrɔgɔ ko o ko bɛ e karisa de la nin ka k'a nɔrɔgɔli bannen cɛ ka ko don e yɛrɛ ka baara jugu dɔ de nɔ don mɔgɔ ye a ko ban ala k'a ko ban i bɛ sɛfan ci kabinɛ da la ka furanna kɛ k'a furan ka jigin kabinɛ kɔnɔ
balimakɛ n balimamuso n'i lanɔgɔla n'i ye nin kɛ fana a ka ca Ala fɛ i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye i ka kow kɔnɔna na parce que toujours laturu ninnu bɛ di mɔgɔ ɲɛnaw de don mɔgɔ ɲɛ jumɛn de don n'i b'a dɔn n'i y'a k'a kɛcogo la n m'a fɔ a bɛ miliyari d'i ma nka a bi sababu d'i ma sababu min b'a to i bɛ se k'i ka kow ye ko jumɛn de don i ka sɔrɔ fɛn parce que n'i ka sɔrɔ fɛn ye ka ban k'i ma siri maa na a ka ca Ala fɛ i bɛ k'i yɛrɛ mɔ hɔrɔn ye hali Ala bato n'i y'a ye a bɛ gɛlɛya jɔn ma a caman bɛ yen sɛgɛn jugu ni a nanina ni limaniya ma sɔrɔ i b'a ye i tɛ se ka Ala bato bon n'i dun ma Ala bato diɲɛ ko in ye waati kunkurunin dɔrɔn de o de kama toujours n ka émission kɔnɔ n b'a fɔ mɔgɔ ɲininaw an ka sabali karamɔgɔw fana an ka sabali parce que don dɔ bɛ yen bi kɔ n'o ye lahara ye a ka jan i b'a fɔ a ka surun bon ɲuman bi kasange la o ye pɔsi de ye i y'a faamu n'i ta kɛ nkalontigɛ ni fɛnkɛ yan nɔ n'i taara kaburu kɔnɔ teri tɛ yen nɔ fa tɛ yen ba tɛ yen bon adamaden n'i bɛ ko o ko kɛ Ala sera fara i ka ko kan i k'a dɔn nin ko min filɛ nin ye ne b'a la ka nin kɛ ni mɔgɔ y'a kɛ ne na a man di ne ye n'i y'o dɔn adamadenya kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye a ka ca Ala fɛ limaniya bɛ n'i dusukun na a ka ca Ala fɛ fana i bɛ ko o ko kɛ i ka laɲini kɔnɔna na i b'a sɔrɔ o fayida damadamani de tun b'an bolo ka da mɔgɔw tulo kan o toujours an ka baarafɛnw an bɛna an da don an ka baarafɛnw na k'a expliquer mɔgɔw ye parce que toujours mɔgɔ kura de bɛ don i y'a faamu parce que an bɛna daminɛ an ka siritigɛ safinɛ in na safinɛ in baara bɛ sen na bila ko tɛ parce que toujours n b'o de fɔ ni mɔgɔ min ye safinɛ in sɔrɔ a bɛ siri jugu tigɛ bon douleur bɛ mɔgɔ min fari la fana a b'a bɔ yen i y'a faamu o ye Ala yɛrɛ ka masaya ye an ye dɔnni kunkurunin minnu sɔrɔ ka kɛ safinɛ in na i b'i ka haminanko 5 de fɔ a la siri jugu mana k'i la cogo o cogo parce que siri bɛ se ka mɔgɔ bali ka ko caman na n'i ye safinɛ in ko yann'a ka ban a ka ca Ala fɛ i bɛ sogo nka dɔ sɔrɔ ou bien i ka ko minnu bɛ yen n'i kun kirinen don ka t'i mago ɲɛ ko dɔ la Ala bɛna sababu dɔ d'i ma i b'o sɔrɔ o ye safinɛ in nafa ye bon kɔfɛ masada ji ale dilanla o bɛ san caman fana bɔ toujours o baara kelenw bɛ sen na adamaden mɔgɔ min bɛ yen n'i ka ko dɔ tiɲɛn'i ma e ye ko dɔ kɛ ka dɛsɛ i yɛrɛ fɛ nin ko ninnu filɛ nin ti ɲɛ masada ji n'i y'a sɔrɔ koko 8 de don i y'a faamu i ka ko minnu tiɲɛn'i ma san caman Ala b'a kɛ i bɛ sababu sɔrɔ a ko la 8 tɛ dɔ wɛrɛ o ye diɲɛlatigɛ filɛli yɔrɔ 8 de ye i y'a faamu diɲɛ ye filɛyɔrɔ 8 de ye hali ni Ala ye naani nɔgɔya mɔgɔ min ye n'Ala sɔnna a ma i bɛ sa n'i ka sutura ye o ye masada nasi ye bon juguya nasi ale dabɔla de adamaden i donna juguya cɛ la ou bien o juguya k'i la nka toujours n b'a fɔ ni mɔgɔ min b'ale ta i ka da i yɛrɛ la i ka limaniya o mun ye kan'a fɔ ko dɔ ye n sɔrɔ ko n bɛ taa mɔgɔ juguya n'i taara ko kɛ mɔgɔ la juguman kama a tigi m'a fɔ a t'a sɔrɔ a b'ale sɔrɔ e fana mun y'a kɛ a b'i sɔrɔ parce que toujours nasi in bɔla ka kira de jansa n'Ala sɔnna a ma kira kisi ni nɛɛma b'a kan mɔgɔ si ma ka kojugu mɛn k'a y'a kɛ mɔgɔ la bon o ye Ala ka yamaruya de ye mɔgɔninfin i b'i yɛrɛ kisi nka kana bin mɔgɔ kan juguman sira kan juguya nasi in de dabɔla o kama bana fara tɔɔrɔko fan o fan kan ale dabɔla ni cɛ y'a ta koko 3 don ni muso y'a ta koko 4 don o kɔfɛ baara dɔ farala baara kan n'o ye relation nasi ye o ye jumɛn de ye e ka sababu ɲini i y'a faamu sababu ɲini ye mun ye i bɛ baara dɔ dɔn i b'a sɔrɔ i bɛ dɔ langɛ i bɛ baara yɛrɛ min dɔn i m'o sɔrɔ bon Ala bɛna kɛ ni sababu dɔ ye mɔgɔ dɔ bɛ se ka e n'o tigilamɔgɔ ma gɛrɛ ɲɔgɔn na e mago b'i ka diɲɛlatigɛ sɔrɔ mun na i kan ka i dalen don mission min yɛrɛ kama diɲɛ kɔnɔ i bɛ se k'o sɔrɔ lafiya kɔnɔ ale ye koko joli ye koko 7 de don ni 7 dafala i b'a nasi tɔ i bɛ parfum k'a la i bɛ to k'a mun n'i y'a mun tile 17 tile 21 n'a ka di i y'a mun ni jɔ i y'a faamu a ka ca Ala fɛ i y'a ta mɔgɔ min kama i b'a jate n'Ala sɔnna ma ko minnu b'i ka ko kɔnɔ olu bɛ débloquer bon kɔfɛ wusulan fana bɛ yen wusulan fana ale ye dolo wusulan labɛnnen de ye fɛn caman de b'a kɔnɔ i y'a faamu ni mɔgɔ min n'i y'o fana sɔrɔ semaine kɔnɔ i b'ale wusu siɲɛ 4 de a ka ca Ala fɛ fiɲɛ b'a sisi ta ka yɛrɛkɛ cogo min na i ka sababu i bɛ n'i ka sababu sɔrɔ hali i sigilen n'Ala sɔnna a ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni wulikajɔba ye bon an y'o baara kɛ wusulan fana kɔnɔ o jarabilen don bon toujours boloden sɛbɛnden o fana bɛ yen nɔ o kun ye mun ye parce que adamaden dɔw bɛ yen taamasiyɛn dɔw de b'i bolo la o taamasiyɛn ninnu n'a yel'i bolo la i b'a ye dɔw ka sɔrɔ bɛ bɛn o ka dunta ma dɔw fana o mana wari sɔrɔ a tɛ se ka kɛ ka mɔgɔba dilan bon ka se k'o b'i ka ko kɔnɔna na mun b'a to n'i ye wari sɔrɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo i ka devoir ye mun ye i kan ka mun kɛ i ka femme kɔnɔ ou bien i ka société kɔnɔ i b'o kɛ ka se ka dɔ sɔrɔ ka mara parce que ni mara bɛ sɔrɔ
mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ to ka mara kɛ a ka ca Ala fɛ san kɔnɔ i tɛ lebu wariko la wariko min b'i si ɲɛna quoi an ye bolo sɛbɛnden dilan o kama ɔ kɔfɛ an nana mun de fara ko ninnu kan o ye kulusijala lafu ye n'o bana bɛ mɔgɔ min na ale muguma dɔ dilanlen don an fɛ ale bɛ mugan i b'a kɛ naji de la toujours u bɛ kologɛlɛya de di adamaden ma parce que an ɲɛ b'a la bi bi in na fanga tɛ mɔgɔw la k'a sababu kɛ kamanagan ni hami jugu ye i y'a faamu n'o cas bɛ mɔgɔ min na toujours n b'o de fɔ ni dugu jɛra fana i b'i jija i bɛ to ka jisuma min i datɔ la a ka ca Ala fɛ ale fana bɛ mɔgɔ dɛmɛ o ko la i y'a faamu o kɔfɛ fana tulu dɔ bɛ yen an n'o ye cɛyafura tuluman ye bɔnna toujours o baara fana bɛ sen na ale kɔni i b'a kɛ ka cɛya de ma susa a ka ca Ala fɛ mɔgɔ min bɛ yen n'i ka dɔgɔ ou bien i ka surun a bɛ se k'i dɛmɛ niveau la niveau min bɛ yen mun ka di i n'i ka jatigimuso ye o kɔfɛ an nana baara jumɛn fara baara kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'o ye majatuli ye parce que fɔlɔ la an b'a dilan téléphone fɛ sisan a bɛ dilan a bɛna partager mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tulu n'i y'a sɔrɔ situlu baaralen de don nka i jija ni dugu jɛla n'i bɛ t'i ka baarakɛyɔrɔ la i ka dɔɔni ta i k'a mun ɲɛna i y'a faamu lamini bɛ mun ɲini i fɛ n'i ye tulu yɛrɛ mun tile 5 dɔrɔn i ka dugu wɛrɛ kɛ k'i yɛrɛ filɛ n'i yɛrɛ filɛ i yɛrɛ filɛli bɛna mun di i yɛrɛ ma wa diɲɛmɔgɔ de b'i ye ten n'i ye maja sɔrɔ ka ban a ka ca Ala fɛ i ka ko caman bɛ yen i b'a ye sumaya tɛ don a bolo la bon kɔfɛ halisa bololabaki in fana o kow bɛ sen na halisa o baarafɛnw fana bɛ yen i y'a faamu n'an bɔr'o la sa an bɛ sɔrɔ ka bi émission kuncɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.